here in Sharm el-Sheikh, we established the first ever dedicated fund for loss and damage, a fund that has been so long in the making. Bi Sharm el-Sheikh an ye nafolomugu bila sen kan mun kan ka dilanni kɛ kɔlɔlɔ ni cɛnni mun tara ka ɲɛsin wagati yɛlɛma sababuya la. A wari a bilali sen kan a janyana kosɛbɛ. Ni laseli kɛra Same Shukri fɛ ni ale u ka COP27 ani Egypte jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri do u ka lajɛrɛ sen fɛ. Shin jamana fanga a ye ni hakilila in a ye foli kɛ bɛnkan mun sɔrɔla u ka wagati yɛlɛma lajɛrɛ sen fɛ mun kɛra Egypte nka a ye hakilijigili kɛ k'ale be ko sira tɔ ka jan mun ye ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ wagati ɲingama kɛlɛli la. Laseli kɛra Mao Ning fɛ ni o ye Shin jamana ka kɛnɛma ko kuma latɛmɛna a ka laseli dɔ senfɛ ni kɛnɛ kan. A ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sira jɛbaliya yasa ka se ka dɛmɛ don wagati yɛlɛma ma fantan jamanaw ma setigi jamanaw fɛ ko o tɛna se k'a to danaya farajɛla ni farafina cɛ walima sentan jamanaw cɛ olu ka se ka sinsin a ka kuma la. A ko setigi jamanaw tɛ kan u ka dalakan labato ni ka $100 miliyari 100 di san o san wagati yɛlɛma kɛlɛli la fantan jamanaw la a ka kuma la. Kuma falenfalen gɛlɛmanw kɔfɛ ko u bɛnna nin kan ni ale banna karidon ni sɛbɛnfura dɔ ye mun samasamani kɛra a ko la kosɛbɛ ka ɲɛsin ko ka dɛmɛ lase fantan jamanaw ma wagati yɛlɛma bɛ minnu kan kosɛbɛ nka u ma se ka bɛn hakilila kuraw kan ni o ye ka sisijugu kɛlɛli ko ka se ka dan sigi o la.